Boneto Siriman Kanute, ne basketball. Ne basket daminɛ cogo min na ne basket daminɛ an ka famille ni fɛn ne basket daminɛ n fa ni n kɔrɔkɛw de nɔfɛ parce que ne yɛrɛ tun bɛ bɔlɔntanna de ne tun bɛ bɔlɔntan de kɛ ne tun bɛ saduwɛnsɛn na ne tun bɛ taa bɔlɔntanna ye mais wula fɛ ne kɔrɔkɛw ni n faw bɛ taa terrain na ka to so o fana tun man di ne ye ne fana tun b'a fɔ ko n bɛ taa n fa nɔfɛ ne y'a ka moto ta ne b'a fɔ ko ne bɛ taa a b'a fɔ ko o problème t'a la ko ni ne bɛ taa dɔrɔn ko ne bɛ samara de don ka tugu a ɲɛfɛ ko ne ni bageni tɛ taa kɔ mais ko ne ni kɛrɛfu de ka taa wa ne fana bɛ kɛrɛfu don an bɛ taa ne b'a fɔ ko ne tɛ na kɛ basigikɛla ye ko ne tɛ basigɛti yɛrɛ fɛ yɛrɛ a b'a fɔ ko bɛɛ ne ka kɛrɛfu don an bɛ kɛrɛfu don an bɛ taa ne fana b'a fɔ ko ne ka kɛrɛfu don tɛ kɛ foyi ne fana bɛ bɔlɔn ta o bɛ ci kɛrɛfɛ a bɛ ne o la a b'a essayer ka ne dege a kɛcogo ɲuman na quoi dribbling ani pasi ninnu ni shooting ninnu bɛɛ a b'a essayer ka ne dege o la ne tora ka t'o de la ka t'o la sɔgɔma ne bɛ taa bɔlɔntan na wula fɛ ne bɛ taa basket la ne bɛ kɛ laada ye quoi basket yɛrɛ nana diya ne ka tɛmɛ bɔlɔntan kan ne ɲininka o n'a sɔrɔ basket ka di ne ye ne fana y'a fɔ a y'a ka di a ko ko o problème t'a la a ko ko ne ko bon ko désormais ko ne bɛ to ka taa zu fɛ yen Zumana Kulubali ale y'o yira n garçon na tuguni ko ne ka to ka taa yen nɔ a taara ne yira o la a ko k'a bɛ ne dɔn o fana ne minɛ Ivoire a ye ne encadré ka technique ni fɛnw tɔ ne ka performance tɔ na améliorer ale y'o kɛ et puis n nana kɛ basigikɛla ye ten o y'a sɔrɔ n kɔrɔkɛ ninnu olu bɛɛ bɛ yen ka ban o la n'olu tun bɛ to ka taa yɛrɛ terrain na basikɛti bɛ cogo cogo la bon meilleur joueur o ye a bɛ komi mɔgɔ min ka performance bonyana ni bɛɛ ta ye tournoi kɔnɔ bon i ka performance tun tɛ se ka bonya cogo si la n'i tɛ baara kɛ an tun bɛ entraînement de kɛ tu vois an tun bɛ entraînement kɛ sɔgɔma wula fɛ individuel baara dɔrɔn de don baara de don a tun bɛ n kun na ko n ye meilleur joueur ye parce que ne ye meilleur joueur d'Afrique kari la n'i y'a jateminɛ olu génération kelen ninnu de bɛ na junior la a tun bɛ ne kun na halisa ne de ye Afrique meilleur joueur o catégorie o génération na quoi mais tournoi daminɛlen non a tun tɛ n kun na ko n bɛ kɛ meilleur joueur ye parce que les 2 premiers matchs olu ma ɲa tu vois au fur et à mesure match nana ye n yɛrɛ tilara ka da la quoi bon n ma da la ne bɛna to Mali la ka général fɛ mais n kan ka taa Faransi de n kan ka taa jouer Nancy fɛ Slick Nancy o bɛ Faransi n kan ka taa jouer olu fɛ mais ne ka avenir yɛrɛ ye mun ye basket la o ye ka kɛ pro de ni ne kɛra pro ye Faransi après an bɛ sɔrɔ ka NBA ko n'Ala ɲaga d'a ma n'o kɛra ani projet tɔw bɛ yen olu bɛ na projet misɛnmaninw n'olu ka ca ani projet yɛrɛ o ye ka Mali basketi ka Mali basketi développer ne ka projet yɛrɛ ka Mali basketi ka fɛn comme an bɛɛ ye denmisɛnnin ye ka conseil di n tɔw ma ani ne bɛ mun fɔ an denmisɛnninw ye an ka fɛn bɛɛ bila an ka sɔrɔ baara ma
an fɛn bɛɛ bila an ka sɔrɔ baara ma baara de b'a bɛɛ ɲɛnabɔ n'i ye entraînement kɛ foyi t'i bali k'i tɛ fɛn sɔrɔ fo n'i tɛ k'a kɛ ni kanu ye fo n'i tɛ k'a kɛ ni kanu ye sinon n'i ye baara kɛ a bɛ ɲɛ i bolo n bɛ mun f'u ye an k'an ban fɛn bɛɛ ma an k'an ka baara kɛ ka taa entraînement la ka taa terrain na coach bɛ mun fɔ a ye k'a lamɛn a b'i kɔrɔfɔ b'i dɔgɔya nka o bɛ kɛrɛfɛ ko ye a b'i kɔrɔfɔ pour que i k'a ɲuman de kɛ n'i ye kolon kɛ a tɛ se k'o to yen o ka tɛmɛ o n'i ye kolon kɛ a bɛ kɛ habitude ye n'i dun ye ɲuman fɛnɛ kɛ o fɛnɛ bɛ kɛ habitude ye o de la a b'i kɔrɔfɔ k'i fɛn i b'i kulo tulu bɛɛ kan k'i ka baara kɛ ka taa i ka so k'i reposer banna bon ka basikɛti bila kalan kɛ a fɛn min ye mais ne kɔni bolo o man ɲi parce que surtout Mali la n'i ye basikɛti bila kalan kɛ i bolo a bɛɛ de kɛ parce que Mali basikɛti la comme n y'a fɔ cogo min na Mali basikɛti la n ka projet la ko n bɛ Mali basikɛti la développer olu bɛɛ b'a la tu vois basikɛti la i tɛ se ka mɔgɔ si ye k'a bɛ Mali la k'a bɛ vivre basikɛti dɔrɔn na o tɛ yen sinon jamana tɔw la Europe ninnu na mɔgɔw bɛ yen u bɛ vivre basikɛti dɔrɔn de la basikɛti wari de b'olu balo n'i dun y'o kɛ Afiriki yan basikɛti développé tɛ ka se o bɛɛ ma i bolo de y'a jɛ parce que e yɛrɛ ka avenir bɛ don bɔgɔ de la e tɛna se ka foyi kɛ n'e bɔra basikɛti la e tɛna se ka foyi de kɛ kalan ni basikɛti de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i b'i ka kalan kɛ i b'i ka basikɛti kɛ mais priorité fɔlɔ kan ka di kalan de ma hali équipe nationale coach a bɛ to k'a fɔ ni kalan bɛ yen hali équipe nationale entraînement bɛ yen priorité bɛ école de bolo fɔlɔ n'i bɛ t'i ka kalan kɛ n'i tilara i bɛ n'i ka entraînement la a tɛ foyi tiɲɛ